Joliba Jabarani filɛbaw ani radio Joliba lamɛnbaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn aw minnu sigimɛ ka aw ka kunnafoni gafew olu lakali waati kɔnɔ nin ye a waati selen ye ladala ko don an fɛ yan nɔ don o don min bɛ tali kɛ k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se jumadonyaw ma ni waati mana se ka ban an bɛ kɛnɛ kan gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ ka se ka o lakali aw ye bamanankan na bɛɛ bɛ se ka i ka tata sɔrɔ a la cogo min na o la an yɛrɛ kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn aw minnu bɛ ka an lajɛ ani aw minnu bɛ ka an lamɛn nin waati in na kunnafoniw la bakurunba dɔw bɛ tali kɛ an b'a daminɛ lesɔr la ko Mali ni diɲɛ waribonba ni o ye banque mondiale ye a jirala k'a fɔ ko bolonɔbila sɛbɛn dɔ kɛra olu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ t'i jɔ miliyari 133 la min bɛna don baara damadɔ olu da fɛ min bɛ tali kɛ kuranko b'a la min ye taamaw ye an ka jamana kɔnɔna la yan sirabako olu b'a la fo ka taa se kɛnɛya ani ɲɛtaa ma min ye banque mondiale ani Mali k'u y'u bolonɔ bila o sɛbɛn na an bɛna an da don o la sa lesɔr kɔnɔna la ale lesɔr kelen kɔnɔ a jarala k'a fɔ fana ko bolodi ɲɔgɔnma Mali n'a dɛmɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ ko min ye pankuru ye n'o ye hélicoptère 4 ko o sɔrɔla Mali jamana fɛ ka bɔ Rusi jamana yɔrɔ la ko nin bɛ kɛ sababu yɛrɛ ye ka dɛmɛ ɲɔgɔnya ani bolo ɲɔgɔnma baara ɲɔgɔnya siratigɛ la ka o dɔ fara o kan an bɛna an da don o la sa lesɔr kɔnɔna la min ye info matin ye ale kumana a ko min ye Modibo Sidibe premier ministre kɔrɔ a y'a jira k'a fɔ ko bi an kan ka an jɔ an kolo la an yɛrɛ ka lakana an ka se ka o sabati o bɛ tɛmɛ ni sira minnu ye o ye de an yɛrɛ dama ka se ka ko to ɲɔgɔn ta la Mali kɔnɔna la yan n'o tɛ lakanabaliya min filɛ nin an kunna nin ye n'an ma don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka ko to ɲɔgɔn ta la Modibo Sidibe ko a ko bɛ sɔn ka gɛlɛya an bɛna dɔ don o la sisan info matin kɔnɔna la min ye fasidi sɛmɛ ami du peuple l'ami du peuple ale y'a jira k'a fɔ ko san 2014 waatiw la ko min ye Amadou Ba ale tun ye lettre dɔ ci Faransi jamanakuntigi ma ni o ye François Hollande ye san 2014 waatiw la ko a bɛ n'a fɔ o lettre kelen in ko a filɛ nin de ka na Faransi jamana ɲɛmaaw ta u tɛgɛ ma bi sabu min bɛ senna o bɛ o de yira k'a jira k'a fɔ kuma min fɔra Amadou Ba fɛ a ka lettre in kɔnɔ san 2014 ko wa o waliya kelenw de bɛ senna halisa an bɛ don min na i ko bi Challenger a ko ale ko min ye docteur Modibo Soumaré ko min ye politique tɔn AFD ɲɛma ale kɔni kuma gɛlɛnw ta ka ɲɛsin docteur Choguel Kokala Maïga ma ko Choguel taara kuma min fɔ diɲɛ keleya tɔnba ɲɛma ka Choguel ka kuma ninnu k'a bɛna fɔ a bɛ kuma minnu fɔ bourse de travail la walima taamaw senfɛ boulevard de l'indépendance kan a bɛ kuma minnu fɛ ko a n'o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye docteur Modibo Soumaré ale y'o kuma fɔ Challenger kɔnɔ an bɛna an da don o la min ye indépendant ye a jirala k'a fɔ ko kalata siratigɛw la ko min ye maa 8,8 ani maa 214 ani maa 317 olu de bɛna kala ta ka sababu kɛ baara minnu bɛ senna n'o ye an ka kalata sɛbɛnw ye olu laraweli k'a lajɛ maa minnu kan ka kala ta minnu tɔgɔ kan ka bɔ a la n'o ye révision des listes électorales o baaraw daminɛna octobre kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen na a bɛ to senna fo décembre kalo tile 31 natɔ in na Nouvelle Horizon ale y'a jira k'a fɔ ko min ye an ka jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ko ale ye nazaraw ka keleya tɔnba n'o ye Union européenne ye o ka maa falenba dɔ min bɛ tali kɛ n'o ye Emmanuel Del Rey ale bisimilala colonel Assimi Goïta fɛ baara ɲɔgɔnyaw ko bɛna tɛmɛ an n'u cɛ don nataw la min bɛ tali kɛ soir de Bamako an b'a kuncɛ n'o ye ko jalaki belen don min ye Mohamed Ali Bacili ani premier ministre kɔrɔ Musa Mara ka sababu kɛ ko olu tɔgɔ bɛ nin waati na dugukolo yurugu dɔ la min filɛ nin ye Kalabanbugukaw fɛ yen nɔ soir de Bamako de y'o fɔ an bɛna an da don o la ka walawala aw ye libanaw n'an donna kunnafoniw kɔnɔna la lesɔr an b'a daminɛ ale la ko min bɛ tali kɛ Mali ale ye pankuru 4 sɔrɔ pankuru 4 minnu ni o ye hélicoptère ye a bɛɛ lajɛlen ye kɛlɛkɛminɛnw de ye Rusi jamana de ye a feere Mali ma o la sa ko nin bɛ lesɔr ka fɔ la nin bɛ min yira o ye bolodi ɲɔgɔnma ani baara ɲɔgɔnya ko nin ye o de sinsin tɔn yɛrɛ ye Mali ani Rusi jamana ni ɲɔgɔn cɛ o la sa nin minɛn minnu ye ni o tun bɛra an ka jamana kɔnɔna la a kɛra juma tɛmɛnen na pankurutigi kɛnɛ min filɛ n'ale tɔgɔ dalen don Modibo Keita la min bɛ tali kɛ Senukaw fɛ yen nɔ
min ye pankuru ninnu ye a bɛɛ lajɛlen bɛ 4 de ko fɔ min bɛ tali kɛ a bɛ f'o ma ko type MI 171 ka fara min ye maramafɛn caman fana kan Russie jamana ye min di Mali ma a jirala k'a fɔ ko minisiri min bɛ yan n'ale bɛ an ka kɛlɛcɛw ani kɛlɛcɛkɔrɔw kunna ani jamana lakanani colonel Sadio Kamara ale de tun bɛ kɛnɛ in kan yen nɔ walasa minɛn ninnu ka se ka u kunbɛn communiqué dɔ bɛ yen nɔ min ni armée yɛrɛ y'o kɛ o de communiqué in fana b'a jira k'a fɔ ko minisiri n'o ye colonel Sadio Kamara ye a y'a jira k'a fɔ ni minɛn minnu filɛ nin ye n'u u sanna Mali yɛrɛ fɛ a nafolo bɛɛ lajɛlen bɔra Mali ka wagandeba de kɔnɔna la ko min bɛ tali kɛ maramafɛn minnu bɛ yen n'o ye marifa n'a ɲɔgɔnnaw ye ko Russie jamana y'o di an ma fu falaki walasa an bɛ se ka jamana lakana cogo min na a jirala k'a fɔ ko nin bɛna fɔ bɛnkan kura min ni o bɛ tɛmɛ Russie jamana ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ a jirala k'a fɔ minɛn minnu filɛ nin ko a bɛnkan kun kɛra la kabi décembre kalo san 2020 ani 20 tɛmɛnen na ko nka a ka se ka don ba la a sanni feere ka se ka don ba la o nana kɛ juin kalo de la san 2021 tɛmɛnen na walasa nin minɛn minnu ye nin ye ni limanaw a bɛna kɛ sababu ye an ka finitigiw ka sanfɛ kɛlɛkɛlaw ka olu dɛmɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la min ye armée de l'air maaw ye k'a bɛna kɛ sababu ye ka olu dɛmɛ ani hali minnu kɛlɛkɛla minnu fana bɛ kɛ dugumana na ka se ka olu fana dɛmɛ min ye bamanciya wale siratigɛ la ne sɔrɔ k'a fɔ la ko nin baara minnu kɛlen filɛ nin ye hakililajigin don k'a jira k'a fɔ nin tɛ n'a fɔ ko Mali ale bɛ juguya wɛrɛ ta ka ɲɛsin a baarakɛɲɔgɔn wɛrɛw ma i n'a fɔ Faransi jamana walima MINUSMA a n'a ɲɔgɔnnaw ko nin tɛ n'a fɔ nin tɛ o donse tatɔ ye an ka jamana kɔnɔ nka yɔrɔ hakilila jiginna Mali baarakɛlaw ka lafasali kuluba n'o ye Union nationale des travailleurs du Mali ale tun ye dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin Mali gouvernement ma k'a fɔ u mana don da o da fɛ min bɛ se ka kɛ jamana lakanani ye UNTM ko ale bɛ don o da fɛ hakilila jiginna fana min ye Choguel Kokala Mayiga premier ministre ale fana ye nin kuma fɔ diɲɛ kɛlɛ tɔnba ɲɛma o dongo yɛrɛ k'a fɔ ko ni lakanabaliya sira hakɛ dɔ la Mali ka a lajɛ ka dɛmɛbaa wɛrɛw ɲini walasa a bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ k'o tɛ n'a fɔ ko Faransi ye an jugu ye walima MINUSMA ye an jugu ye a ko Mali tɛ jamana ye min ye fitiriwale jamana ye Mali ye jamana min n'a bɛ wale ɲuman dɔ ta ka ɲɛsin a dɛmɛbaaw ma sanga ani waati bɛɛ lajɛlen le sɔrɔ ka fɔ la baara min kɛlen nin ye ko a bɛ kɛ sababu ye an ka finitigiw n'o ye armée nationale ye ka u dɛmɛ sanfɛ kɛlɛ ani duguma kɛlɛ la min bɛ kɛ sababu ye jamana don nataw la ka lakana sabati ale le sɔrɔ kelen in kɔnɔ limanaw ko diɲɛ waribonba ni o ye banque mondiale ye ale ni jamana faamaw y'u bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la sɛbɛn min n'a bɛ tali kɛ sira 4 kan walasa baara boloda 4 de bɛ yen nafolo in bɛna don min da fɛ a jirala k'a fɔ miliyari 133 CFA la a bɛ nafolo in hakɛ bɛ taa o de la o la minisiri min bɛ yen n'ale b'an ka sɔrɔko kunna Alfuseni Sanu ani banque mondiale ka ɲɛmaa min bɛ yen n'ale bɛ Mali koɲɛ banque mondiale tɔgɔ la Burkina Faso Niger ni o ye madame Clara Ana Coutinho de Souza juma tɛmɛnen ko u y'u bolonɔ bila sɛbɛn min na nin ye k'a bɛ don da min fɛ limanaw o ye an ka taa ni ka segin taamaw olu baaraw siratigɛ la a bɛ don o da fɛ sabu minisiri min yɛrɛ bɛ yen n'ale bɛ an ka taamako kunna madame Dambele Madina Sissoko ale yɛrɛ tun bɛ a ko kɛnɛ kan yen nɔ a jirala k'a fɔ bɛnkan min filɛ nin ye n'a a bolonɔ bilara an y'a fɔ ten miliyari 133 a bɛ don o de da fɛ bɛnkan fɔlɔ o bɛ tali kɛ baara boloda dɔ bɛ yen joona min bɛ don coronavirus bana ale kɛlɛli da fɛ a jirala k'a fɔ miliyari 29 a n'a kunkanfɛn o bɛna ta ka don o da fɛ bɛnkan filanan o bɛ don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Sahel kɔnɔnaw la sigida minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ olu kan a jirala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ o sigida ninnu nafolo fana bɛna bila olu ka bolo kan min bɛ t'i jɔ miliyari 56 ɲɔgɔnna la o ye bɛnkan fɔlɔ ye filanan ye sabanan o bɛ tali kɛ an ka marabolo minnu bɛ yen ni a jirala k'a fɔ nin waati in na kuranko gɛlɛya ani yelenko gɛlɛya bɛ olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la CEDEAO jamanaw kɔnɔna la banque mondiale ka nafolo in ko a bɛna don o fana da fɛ bɛnkan 4nan in o bɛ tali kɛ nafolo la min bɛ tali kɛ miliyari 17 ɲɔgɔn na a jirala k'a fɔ ko dɛmɛw de don
ka ɲɛsin siraba dilanniw ma ko ani muso minnu bɛ yen ni olu bɛ baaraw kɛ u yɛrɛ ye i n'a fɔ nɔgɔ forow dilanni ani n'i ye jateminɛ kɛ an ka kɛnɛyaso misɛnnin minnu bɛ yen n'o ye centre de santé ye ani ji bonto minnu bɛ yen foragew olu caman de bɛna dilan ni nafolo in na min bɛna tali kɛ an ka jamana yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye togodaw ye ko banque mondiale ka nafolo in a bɛna don nin bɛɛ lajɛlen de da fɛ kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ n'an bɔra yen nɔ an bɛ don fasidi sɛbɛn info matin ale kɔnɔna la info matin kumana a y'a jira k'a fɔ Modibo Sidibe ale min ye FAR an ka wuli ɲɛmaa ye limanaw laada de don Modibo Sidibe bolo ka to ka wuli ka jamanadenw sɛgɛrɛ limanaw ka taa kuma ta ɲɔgɔn da la baroɲɔgɔnya ninnu senfɛ u bɛ ɲininkali caman de sɛbɛn min ye FAR ɲɛmaaba la Modibo Sidibe ɲininkali minnu ni a b'u jaabi a ɲininkali bɛɛ bɛ tali kɛ jamana ale kunkanko kibaruyaw de la walasa sibiri tɛmɛnen in na wuladayanfan yɛrɛ fɛ a bɛ fɔ gɛrɛ min ma ko gɛn cɛ duman min bɛ tali kɛ master sumi Maɲanbugukaw fɛ yen nɔ Maɲanbugu faso kanu a jala k'a fɔ ko Modibo Sidibe ale yera o gɛrɛ in kɛnɛ kan min kɛra sababu ye master sumi yɛrɛ ye a ye ɲininkali camanba de kɛ Modibo Sidibe la a ko a ka gɛlɛn bi kuma ka kɛ Mali bilama kan sabu ale yɛrɛ master sumi a dusukun na bi tiɲɛ yɛrɛ la Mali bɛ lahala dɔ la bi ale yɛrɛ fɛn caman bɛ yen ale yɛrɛ y'i sen bɔ a la sabu ko a faamuya ka gɛlɛn ale fɛ bi kosɛbɛ k'a fɔ bi ko n'i wulila k'i bɛ Maliko kɛlɛ kɛ i b'a sɔrɔ gazi de bɛ ci la walima maa minnu bɛ yen ni olu bɛ wuli k'u bɛ taa Maliko kɛlɛ kɛ i b'a sɔrɔ bali bɛ se ka o sɔrɔ gazi bɛ se ka o sɔrɔ k'a sɔrɔ dun olu fana dɔw ka kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛɛ lajɛlen ye n ka jɔyɔrɔ sɔrɔ chargé de mission walima fɛn wɛrɛw walasa Master Sumi y'a jira k'a fɔ ko démocratie san 30 bi tiɲɛ yɛrɛ la ale b'a yɛrɛ ɲininka lakana ko bɛ cogo di kɛnɛya ko bɛ cogo di an ka jamana kɔnɔ wa sariya yɛrɛ bɛ cogo di an bɛ don min ko bi k'a jira k'a fɔ parti politique 200 o de bɛ Mali kɔnɔna la ko i bɛ se ka baara boloda jumɛn de fɔ bi o parti politique ninnu na min sera ka o boloda Mali kɔnɔ ko jamanadenw bɛ se ka nafa bɔ o la nin kɛra ɲininkali caman ye Master Sumi ye ɲininkali minnu k'a yɛrɛ la ko a tɛ se ka faamu bi Mali bilama ni ɲɔgɔnna jamanaba ni ɲɔgɔnna ko gɛlɛnw ka se ka kɛ Mali la yan nɔ kɛnɛ ka yen nɔ Sulemani Kulibali tɔgɔ dɔ fana ale ko k'ale fana dabali bannen don kosɛbɛ sabu ko min ye sifinw ka baara ti ka sɔrɔ sifinw fɛ fiyewu Mali kɔnɔ bi k'a sababu kɛ jamana yɛrɛ maracogo yɛrɛ ye walasa min ye Modibo Sidibe ye a ye lamɛnni kɛ ka sɔrɔ ka jaabi di nin ɲininkali ninnu bɛɛ lajɛlen la a ko ale Modibo Sidibe k'ale to jamana in mara kunna k'a to ministériya la a ko ale tun ye baara dɔ kɛ Pongé min ye scanner ye a y'o di Pongé a ko o baara maaw bɛ se ka taa o sɛbɛntiya o ka bɔ yen nɔ ko min bɛ tali kɛ fana FAR ɲɛmaaba a y'a jira k'a fɔ ko i mana an ka kɛnɛyaso minnu bɛ yen n'o ye togodala kɛnɛyaso ninnu ye centre de santé communautaire ninnu ko a ye min ye fura caman ani baara caman fana bila o yɔrɔ kofɔli ninnu na walasa maaw bɛ se ka furakɛ lafiya kɔnɔna la o yɔrɔ ninnu fana na a fana a y'a jira k'a fɔ ko bi n'a ma ɲɛ ko malidenw sariya nege bɛ malidenw na sariya ka bato a sira yɛrɛ kan Modibo Sidibe y'a jira k'a fɔ ko a ka kan Mali sariyaw maa minnu bɛ sariya baara la u ka se ka sariya baara kɛ tiɲɛ kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ fana ale tun bɛ fanga la waati min na a ko ale ye baara dɔw kɛ a bɛ fɔ min ma ko ni i bolo don foroba nafolo la k'a dun n'o ye fadento ye limanaw a gafe bɛɛ lajɛlen a b'a ta k'a bila sariya ka bolo kan wa ɲangini fɛn fɛn kan ka kɛ o tun bɛ kɛ a waati la a ko fana ko politiki tɔn ka ca Mali kɔnɔ bi a ko n'i ye jateminɛ kɛ ale yɛrɛ ka hakilila la politiki tɔn fɛn fɛn bɛ yen ko nagakɔrɔ kalataw kɛra ko o sema ye o kalata ninnu na o politiki tɔn ninnu bɛɛ lajɛlen de kan ka bɔ olu kan ka ci ka bɔ yen nɔ sabu ko olu mana fanga ɲini kama olu kɔni nana de ta ɲini kama Modibo Sidibe a ka kumaw la a y'a jira k'a fɔ fana ko cɛmancɛ fanga min bɛ yen bi ni olu bɛ wulikajɔ la walasa jamana bɛ se ka sen ɲuman sɔrɔ a ko n'a ma ɲɛ an bɛ k'an disi gosi n'an ka seko n'an ka dɔnko ye an bɛ k'an disi gosi k'a fɔ Mali b'a yɛrɛ bolo bi an dulonnen tɛ mɔgɔ la a ka kan sigafɔ min bɛna kɛ n'o ye assise nationale de la refondation ye an ka ye o kɛnɛ kan
o assise walasa maliden bɛɛ ka taa i ka fɛla fɔ o kɛnɛ kan wa fana an ka sariya sunba n'o ye constitution ye o fana yɛlɛmali n'a ma ɲɛ k'o bɛ kɛ maliden bɛɛ ka se ka i ka fɛla fɔ o kɛnɛ kan yen nɔ wa a y'a jira k'a fɔ fana CEDEAO jɛkulu kɔnɔna la Mali ye jamana min ni Sahel kɔnɔ ale de b'a disi gosi lakana ko la wa an ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ an yɛrɛ bolo n'a ma kɛ maa wɛrɛw nana i fereke an sen na k'an ka jamana k'a kɛ jamana ye batɛmɛsira o la sa Modibo Sidibe y'a jira k'a fɔ bi n'i y'a k'ale yɛrɛ hakilila ye an ka camancɛ kalanso minnu bɛ yen n'o ye lycéw n'a ɲɔgɔnnaw ye olu ka kalan minnu bɛ kɛ o kɔnɔna la o ka kɛ baaradege kalanw ye n'o ye lycée professionnels ye ani an ka sanfɛ kalanso ninnu olu fana ka caya u ka kɛ kalankɛyɔrɔ ye minnu bɛ kɛ sababu ye i bɔra i ka baara sɔrɔ o de ye Modibo Sidibe ka hakilila yɛrɛ ye maa min ye fasiri kɛ o ye Bertin Dako Info Matin limanaw n'an bɔra Info Matin kɔnɔ an bɛ don min ye fasidi sɛbɛn l'ami du peuple ale kɔnɔ ami du peuple ale kumana limanaw kuma min b'a kɔnɔ bi o ye min bɛ tali kɛ ko lettre dɔ bɛ yen ale cira Faransi ma min bɛ tali kɛ Amadou Ba limanaw ale ye banque baarakɛla ye an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na lafasali kulu min bɛ yen ni o ye Sina Bɛfi ye o secrétaire général don ni maaw hakili b'a la san 2014 waatiw la Amadou Ba a kun ye lettre dɔ ci Faransi jamanakuntigi ma san 2014 waati François Hollande limanaw k'a bɛna fɔ o lettre in bilama ko o de kɛmɛ ka Faransi ta a tɛgɛ ma bi sabu lettre in kuma caman b'a kɔnɔna la min bɛ Faransi jalaki bi kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ u kɛlen don ka Mali bisi k'a don u dungada yɛrɛ fɛ o la n'i ye Mali lakanako jateminɛ bi limanaw kabi san 2012 k'a ta jamana kɔrɔnfɛla lakanabaliya bɔra yen nɔ ka na cɛmancɛ la an bɛ don min na ko bi lakanabaliya limanaw a kɛmɛ ka Mali dugukolo fan 14 bɛɛ lajɛlen minɛ a ko malidenw caman bɛ bi minnu ye nin kuma fɔ fo k'a bɔkɔrɔ dɔn Amadou Ba a waati ale kun ye lasɔmini kɛ ka Faransi jamana lasɔmi k'a f'u ɲɛna olu na kuma san 2012 maliden caman de tɛgɛrɛ fɔ u ye bɛɛ lajɛlen wulila hali Faransi jamana ɲɛma n'o ye François Hollande ye bɛɛ y'i denw tɔgɔ da u la u ka Faransi kɛlɛcɛ fɔlɔ min sara Mali kɔnɔ n'o ye Damien Boite ale yɛrɛ ja dilanna ale tɔgɔ la yan maliden caman bɛ yen minnu ni u ye Faransi drapeau san limanaw u ka nafoloninw na ani u ka min bɛ tali kɛ seko bɛɛ lajɛlen la walasa ka Faransi ka a yanga sabu ko u nana an dɛmɛ ko nka Amadou Ba a ka lettre min n'a y'a ci Faransi jamanakuntigi ma san 2014 yɔrɔ ni maaw hakili b'a la n'i ye jateminɛ kɛ Faransi jamana kɛlen don ka min ye sariya dɔ sigi sen kan n'u k'a ma ko loi numéro 57/27 janvier kalo tile 10 1957 limanaw o tɛ bi ye k'a fɔ ko jɛkulu dɔ bɛ Sahel kɔnɔna la n'u k'a ma ko organisation commune des régions du Sahel o jɛkulu in o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ Faransi ka sira de don ka se ka Sahel jamanaw limanaw ka olu don a dungada fɛ n'i dun ye jateminɛ kɛ farafin jamanaw limanaw jamanaw don minnu ni jamana belebelebaw de don u ka bon a fiyɛ ka bon n'i ye a lajɛ kabi Empire du Mali waatiw la n'i y'a ta k'a lajɛ min ye farafin jamanaw ye a bɛ fɔ min ma ko Empire du Mali a waati la a fiyɛ a tun bɛ taa kilomètre 5 ɲɔgɔnna la o la sa yɔrɔ o tɛ yɔrɔ dɔgɔmani n'i ye jateminɛ kɛ ko Faransi jamana limanaw ko u ye jɛkulu min sigi n'o ye organisation commune des régions du Sahel ye a kɛra sababu ye ka wulikajɔw kɛ Centrafrique la jamana kɔnɔ a kɛra wulikajɔw ye ka ɲɛsin Libi jamana ma ka nin jamana ninnu bɛɛ lajɛlen limanaw k'a filenkolonci k'a dakolonci Amadou Ba ka lettre kɔnɔna la a ko a ye lettre min ci a ko wa Libi jamana filenkoloncira k'o dakolonci ka Centrafrique fana filenkolonci k'o dakolonci o kɔlɔlɔ o fana nana bangi Mali kɔnɔna la yan ka na min ye MNLA o jɛkulu ka o bila sen kan nin bɛɛ lajɛlen Faransi jamana a ka wulikajɔw ye walasa u bɛ se ka farafin jamana ninnu tila ka u sago sɔrɔ cogo min na a ko wa MNLA min ni Faransi kɛlen don k'a bolo don u kɔrɔ bi o ɲɔgɔnna bamanci jɛkulu 2 tɛ yen a don yanni MNLA ka na Akimi ni Munjawo ninnu limanaw olu tun bɛ Mali jamana kɔnɔ ni ɲɔgɔnna lakanabaliya tun tɛ yen a jirala k'a fɔ lettre in kɔnɔna la Amadou Ba y'a jira k'a fɔ maliden caman bɛ yen bi u bɛ ka u yɛrɛ ɲininka
emenela jɛkulu yalima bamanci jɛkulu do wa walima faransi de ka jɛkulu dilanenw do sabu limanaw ni ye jateminɛ kɛ Agel Hawk yɔrɔ fagali min kɛra yen nɔ a jala k'a fɔ min ye emenela ye olu sen yera o fagali ninnu na a don bi min ye o emenela kelen ye faransibiw bisimila u ka radio sow n'u ka kunnafoni sira wɛrɛw sanfɛ wa Amadunba a ka lettre in kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko Mali tɛna maloya fiyewu ka wele bila Faransi ma ko u kana an dɛmɛ k'a sɔrɔ dun ka kɔn bi ɲɛ Général de Gaulle ale min ye Faransi jamanakuntigiya kɛ ale ma maloya kabi Libreville ka Mali jamana k'a fɔ farafinna jamanaw wele ka taa u yɛrɛ dɛmɛ k'u bɔ bolo la a waati la Paul Kagame yɛrɛ ale ye hakilajiginw kɛ k'a fɔ waleya minnu kɛra a ka kan o ɲɛfɔli ka kɛ bi farafindenw ka o faamu ni ɲɔgɔnna misali minnu bɛ yen limanaw ni maa bɛ se ka o fɔ l'ami du peuple kɔnɔna la min ye Amadunba a ka lettre in kɔnɔna la a ko hakililajigin don sabu san 2014 ani bi a ko hakililajiginna fana an ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Alpha Umar Konare ale kun ye nin kuma fɔ min bɛ tali kɛ Faransi jamana kɔnɔna la Faransi ka kalanden minnu bɛ Sorbonne kɛnɛ kan yen nɔ a ko aw Faransi jamana aw ko k'a bɛ Mali fɛ aw ko a ye Mali teri ye na aw ye Mali teri ye a y'a dabila min ye sigɛrɛtiw ye k'o ci ka na anw fɛ yen nɔ a y'a dabila min ye gafe minnu bɛ yen ni o tɛ kalan aw fɛ yen nɔ a b'olu de ci ka na Mali kɔnɔna la yan nɔ o gafe olu tɛ kalan aw ka denw kunna a b'o de ci ka na Mali kɔnɔna la n'aw ko aw ye Mali teri ye a k'a dɔn k'a fɔ ni b'i teri fɛ ni maa min ye teri ye wa maa min y'o jugu ye i ni o fana man ka kɛ teri ye maa teri o jugu limanaw o man ka kɛ i teri ye o de la bi Amadunba a y'a jira k'a fɔ Faransi jamana lettre min cira ma san 2014 u ka jamanakuntigi n'o ye François Hollande ye u b'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi limanaw Mali jamana a sera u ka u jɔ u yɛrɛ kolo la min ye farafin jamana bɛɛ lajɛlen Faransi ka mara bɛ ka caya jamana minnu kɔnɔ bi Amadunba y'a jira k'a fɔ an ka lakana ani fɛn bɛɛ lajɛlen Mali jamana kan ka i jɔ i yɛrɛ kolo la a kɛra sɔrɔ sira ye o a kɛra bunahadamadenya sira ye o a kɛra seko ni dɔnko ye a mana kɛ hali politiki sira ye Faransi jamana bɛ k'i sen don nin bɛɛ lajɛlen la ko lettre min don n'a cira san 2014 wa bi o kuma kelen de bɛ sen na a bɛ n'a fɔ lettre in a cira bi de l'ami du peuple an ye nin bɔ ale kɔnɔna la limanaw n'an bɔra ami du peuple kɔnɔ an bɛ don min ye fasidi sɛbɛn le challenger ale kɔnɔ challenger kumana min bɛ tali kɛ Dr Modibo Sumare politikitɔn bɛ yen n'u k'a ma ko AFD ale ye o ɲɛmaa ye a ye laseli dɔ kɛ ka ɲɛsin Dr Sogɛl Kokala Mayiga ma laseli in kɔnɔna la ko Dr Sogɛl Kokala Mayiga ko a kuma ka taa kuma diɲɛ keleya tɔnba ɲɛma i n'a fɔ a bɛ kuma cogo min na bourse de travail la walima boulevard de l'indépendance kan yɔrɔ o kuma min bɛ fɔ bourse de travail la ani kuma min fɔ boulevard de l'indépendance kan limanaw ni ko i b'o kuma ta k'o fɔ diɲɛ keleya tɔnba ɲɛma k'a bɛ n'a fɔ i bɛ kulonkɛ de la o la sa Dr Modibo Sumare politikitɔn bɛ yen n'o ye AFD ni a ɲɛmaaba o ye Dr Modibo Sumare a ka kuma la ko Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye laseli min kɛ diɲɛ keleya tɔnba ɲɛma ko laɲini min kun kan ka kɛ Dr Sogɛl Kokala Mayiga fɛ o de ye ko ka politikitɔn ni maliden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sabu ko kuma min kun kan ka bɔ a da o kun man ka kɛ kumaw ye kuma minnu ni a bɛ n'a fɔ ni i b'o fɔ bourse de travail la walima n'i b'o fɔ kɛnɛw kan n'o ye taama kɛnɛw ye boulevard de l'indépendance kan walasa Dr Modibo Sumare a y'a jira k'a fɔ bi Mali bilama ko maa minnu bɛ yen ni olu nana Mali dɛmɛ a ka ca a bɛ san caman bɔ bi ko Sogɛl Kokala Mayiga kun man ka kuma dɔw fɔ olu ma kuma minnu ni o bɛ se ka olu dimi ko maa minnu bɛ yen ni olu nana i dɛmɛ i tɛ se ka kuma fɔ i kunfɛ k'a fɔ de min bɛ se ka olu dimi wa a bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya yɛrɛ se Mali ma Dr Modibo Sumare a ka kuma la bi ko tiɲɛ yɛrɛ la Sogɛl ye kuma min fɔ limanaw ko a bɛ se ka kɛ don nataw la malidenw bɛ se ka bila gɛlɛya kɔnɔ sabu gɛlɛya minnu bɛ yen ni an dɛmɛbaa minnu bɛ yen ni olu y'an dɛmɛ siɲɛ caman olu bɛ se ka kuma in filɛ kuma wɛrɛw ye limanaw o misali yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye Faransi jamana ale bɛ lahala min kɔnɔ bi o bɛ o misali yira le challenger ale de ye nin kuma fɔ limanaw n'an bɔra challenger kɔnɔ an bɛ don indépendant ale kɔnɔ
ene bana kumana limana ajalla ka fɔ ko kalata labɛnw bɛ senna ni waati na ko an ka sariya gafeba min bɛ n'o bɛ tali kɛ kalata ko la n'o o ye fichier électoral ye ajalla ka fɔ ale baaraw bɛ senna ni waati ninnu na ko a daminɛna octobre kalo in tile fɔlɔ yɛrɛ san 2021 a jateminɛ min kɛra o ye k'a fɔ ɲina kalatala maa 8,000,000 ani maa 214 ani maa 317 o de jateminɛna minnu kan ka kalata Mali kɔnɔ la yan nɔ ko jamana yɛrɛ kɔnɔ n'i y'o jate ta k'a lajɛ o bɛ taa maa 7,000,000 ani maa 7,700 ani maa 299 o ye Mali kɔnɔna ye min ye jamana kɔkanna ye jamanaden minnu bɛ n'olu bɛ tunga la olu bɛ taa maa 551 ani maa 18 n'i y'o bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan o bɛ taa maa 8,000,000 ani maa 200,000 ani 317 la a jarala k'a fɔ baara in daminɛna min bɛ tali kɛ juma tɛmɛnen in na direction générale aux élections o jabala yɛrɛ la a jarala k'a fɔ ko Bisiru Darame ale de min yɛrɛ ɲɛsinnen don nin sɛbɛnko ninnu bɛɛ lajɛlen ma ko gafe ninnu bɛɛ lajɛlen tara a bɛɛ cira an ka marabolo ɲɛmaw i n'a fɔ gouverneur sous-préfet ani préfet walasa u bɛ se ka baara in daminɛ cogo min na sabu an bɛ ka an kunda kalata kan nin waati ninnu na min bɛ tali kɛ octobre kalo tile fɔlɔ fo ka taa bila janvier n k'a fɔ décembre kalo natɔ in tile 31 nin baara in na daminɛ an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen a kun ye mun ye k'a lajɛ maa minnu sera kalata ye olu ka se ka taa a lajɛ n'u tɔgɔw bɛ yen ani ala ka wele sira maa minnu fatura olu fana tɔgɔw bɛ se ka bɔ a la cogo min na ko sabu gɛlɛya dɔɔni donna na kɔsa in yɛrɛ la san 2018 waatiw la révision des listes électorales min kɛra a yira k'a fɔ maa dɔw bɛ minnu fatura olu tɔgɔw tilala ka taa ye gafeba in kan minnu ni o kɛra gɛlɛya dɔɔni ye san 2018 ani san 2020 tɛmɛnenw na o kɛra gɛlɛya dɔɔni ye ko nka baara min bɛ senna nin waati in na fɛɛrɛ caman de bɛna kɛ minisiriso fɛ min bɛ décentralisation kunna walasa kalata minnu bɛ ka i kunda an kan kalata minnu bɛ se ka kɛ jɛlenya yɛrɛ la cogo min na limana kunnafoni filɛ de an ye nin bɔ indépendant kɔnɔna la k'a kuncɛ teliya yɛrɛ la limana an b'a kuncɛ ni soir de Bamako ye k'a jira k'a fɔ ko syndicat minnu bɛ yen ni k'a jira k'a fɔ u kɛlen don ka wuli k'u jɔ bi sabu k'a jira k'a fɔ dugukolo in limana k'a bɛ ka fɔri dɔɔni ka taa di maa wɛrɛw ma maa minnu bɛ yen ni olu n'a man kan sabu dugukolo min ye titre foncier a waati la a tun bɛ fɔ a ma ko min bɛ tali kɛ a bɛ fɔ min ma ko appui à la lutte contre la maladie n'u k'a ma ko SENAM nka bi kɛnɛyaso in bɛ wele de ko hôpital de dermatologie ale banabaatɔw a jala k'a fɔ ko dugukolo in dira olu de ma ani kɛnɛyaso in yɛrɛ nka limanaw ko dugukolo in a na kɛ dugukolo yurugulaw caman de wulen bɛ a kama bi jalaki bin bɛ jɔn kan limanaw o ye premier ministre kɔrɔ Musa Mara ani ministre min bɛ yen n'o tun b'an ka sariya kunna Mohamed Ali Bacile k'a fɔ ko nin cɛ fila limanaw k'olu tɔgɔ b'a la sabu maa minnu ye kunnafoni kɛ n'o ye Sidiki Jire secrétaire général min filɛ nin ye comité syndical tɔgɔ la u ye tɛgɛdenkɔni ɲɛsin nin maa fila ma k'a fɔ ko olu kɛlen don ka dugukolo caman limanaw ka a ta k'a di u ka parti Jabalaso ko Musa Mara yɛrɛ y'a ka parti Jabalaso dilan a yɔrɔ kofɔlen ninnu na limanaw waati kama an tɛna an sama kunnafoni nɔfɛ kunnafoni filɛ nin an y'a bɔ soir de Bamako de kɔnɔ a bɛ dan sigi kɛ kunnafoni gafew la an sera ka min lakali aw ye bi an b'aw fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ a k'an bɛ sini Ala sɔnna